Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago be qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Bi ye tarata ye min ye janvier kalo ale ye tile 23 sɔrɔ san 2024 an b'o la limanaw an minnu sigin bɛ ka nin jɛmukan in kɔnɔ n'o ye kunnafoni sɛbɛnw lakali ye don o don nin jɛmukan in bɛ sigi k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma nka min ye jɛmukan in segin bi k'a ka tile kɔnɔna la fo sufɛlaw fɛ walasa ayiwa kuma bɛɛ a ka kunnafoni sɔrɔ aw bolokɔrɔ nin y'an sigilen kɛnɛ kan limanaw an minnu bɛ k'an filɛ nin waati in na an minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba sanfɛ Bamako yan Segu Sikaso min ye Canal Plus ka arajo joliba bɛ lamɛn sisan fana 589 n'i y'o kɔrɔ i b'an sɔrɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen bɔlɔlɔ kana fana na an ka page Facebook ani page YouTube an lamɛnnen don nin bɛɛ lajɛlen ka a kun de ye i mana taa fan o fan fɛ kunnafoni kana fɔ i jigi kɔ an balimaw ni an sigilen kɛnɛ kan min ye gafew ye awa olu bɔra gafe damadɔ b'an bolo yan an bɛna lajɛ k'an da don olu la l'essor b'a la Nouvel Horizon ani le soir de Bamako awa kumana ni kunnafoni sɛbɛn ninnu kunnafoni min mana sɔrɔ a kɔnɔ an na walawala aw ye sisan dɔɔni na kumana an b'a fɔ ɲɛna a y'aw sigi ka o tile kɛrɛmɔ sigi an b'a daminɛ ni fasiri sɛbɛn min ye o ye jamana ka fasiri n'o ye l'essor ye limanaw a kumana a ko min ye banbanci wale kɛlɛli ye min bɛ awa terrorisme jatigɛ wale tigilamaw olu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ awa baara in kɔni saliya tɛ a la sabu Mali finitigiw kɔni jijalen bɛ a ko la hali nin waati in na a misali ye mun ye a jarala k'a fɔ ko banbanciw ka jɛrɛjɛkuluba dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a ma ko Daesh tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw minnu bɛ yen ni u bɛ kɛlɛ kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye awa ni o kolongolola ka na fɔ an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw ka Mali kɔrɔnfɛla bɛɛ lajɛlen ɲagami awa ko danbi ka kari a sama senbaw la sisan Mali finitigiw fɛ o la n'i y'a lajɛ l'essor ka ɲɛfɔli la bi ko min bɛ FAMA Forces Armées Maliennes n'o y'an ka cɛfini tabaw ye awa ko décembre kalo tile 21 tɛmɛnen kɔfɛ awa min ye banbanci waleba dɔ ye o fagara awa n'o ye Fagaga ye limanaw Fagaga fagalen kɔfɛ décembre kalo tile 21 san 2023 awa ko nin ye sama senba dɔ fana ye min ye Daesh ale banbanci wale sama senba dɔ ye a tɔgɔ de ko Abdul Wahab Ould Shogib limanaw Mali finitigiw fana y'ale bɔnɛ a nin na o kɛra kari an kɔrɔ yɛrɛ janvier kalo tile 21 tɛmɛnen a kɛra dugu dɔ la o kama ko In Arabane yɛrɛ nin mɛnna ka cɛ kilomètre 60 ɲɔgɔnna a bɛ se o de ma o la sa n'i y'a lajɛ fasiri ka ɲɛfɔli la ko nin kun ye maa min ka baara bɛnnen bɛ awa fɛɛrɛ minnu bɛ tigɛ Daesh fɛ limanaw ka banbanciya walew kɛ ka min ye u bila sira ka siraw yɛrɛ u la awa min Abdul Shogib ye a ka baara kun bɛnnen bɛ nin de ma o la sa Mali finitigiw kɔni y'a to a ka nin walejugu la limanaw ka bɔnɛ nin na o kɛra kari tɛmɛnen janvier kalo in tile 21 o la sa Ould Shogib min filɛ nin limanaw kunnafoni l'essor ka kuma la kunnafoni minnu sɔrɔla k'a kɛra finitigiw ka sanfɛ kɛlɛ dɔ de senfɛ ko min ma ko opération aéroportée o la sa kunnafoni kelen sɔrɔla da minnu na o y'a jira k'a fɔ ko nin ye Daesh ka kɛlɛcɛ belebeleba dɔ de ye wa maa min bɛ yen fana limanaw a n'a balima dɔw de bɛ ɲɔgɔn kan nin bɛɛ ye du kelen maaw de ye awa a bɛ fɔ min ma ko Ould Shogib du maaw de don o la sa n'i y'a lajɛ maa dɔ min n'ale yɛrɛ de ye u la kɔrɔbalen ye Abdul Wahab maa kun dɔ min ni awa a kun minɛnen bɛ Mali finitigiw fɛ a ɲinina ayiwa Burkina Faso min ye Niger ale dancɛw la min ye Daesh a bɛ se ka fɔ ten o
awa kɛlɛcɛba dɔ de don min n'a ka baara kunbɛnnen bɛ ka daminɛ Burkina ka na Niger fo ka na Mali kɔnɔ awa kɛwale jugu fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ kɛ Daesh fɛ ale de tun bɛ o planw labɛn k'o bilasira o la sa ka maaw hakili jigi k'a fɔ nin cɛ min filɛ n'o ye bamanciya wale min n'a fara nin jamana a balimakɛ dɔ bɛ yen u k'a ma ko Alwan Ould Shogib o fana ye Daesh maa belebeleba dɔ ye o fana fara Mali finitigiw fɛ o kɛra novembre kalo tile 26 san 2023 awa o kɛra wulikajɔ dɔ fana fɛ Menakakaw fɛ yen nɔ o la sa n'i y'a lajɛ o kɛra yɔrɔ min na u k'a ma ko IKD1 o tɛmɛnen kɔfɛ limanaw a fɔra ko nin bɛɛ du kelen maaw ye maa wɛrɛ b'u cɛla ye o fana ye tɔgɔ ye ko Dadi Ould Shogib ale fana minɛna nin waati in yɛrɛ la ale bɛ kasobon na Bamako yan nɔ o kɛra nin bɛɛ lajɛlen kɛra Mali finitigiw ka wulikajɔ senfɛ n'i y'a lajɛ maa wɛrɛ bɛ yen u k'a ma ko Issouf Ould Shogib nin waati in na ale de fana tunnen bɛ ale kɔni bɛ taa la hali sisan l'essor ka ɲɛfɔli la ale kɔni bɛ boli la ko nka a tɛna da la k'a fɔ ko a tɛ dan kɛ min y'a balima tɔw sɔrɔ ayiwa ko o bɛ sɔn k'a yɛrɛ sɔrɔ n'a ma bɔnɛ nin na Mali finitigiw fɛ limanaw ana minɛ a tɛgɛ la o b'a yira k'a fɔ nin de y'u bɛɛ la dɔgɔnin yɛrɛ ye ko ale de bɛ ka ɲini bi Mali finitigiw fɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ sabu ninnu de ka baara bɛnnen bɛ limanaw n'i ye jamana kɔrɔnfɛla lajɛ bamanciya wale fɛn fɛn bɛ yen n'a ɲɔ kun ɲɛnen bɛ yen kɔsa in na n'i y'a lajɛ min bɛ décembre kalo tile 3 tɛmɛnen in kofɔ awa Mali finitigiw wale jugu min y'u sɔrɔ awa u ka kan min dagalen bɛ yen nɔ awa ko nin maa kofɔlen ninnu de ye a baara kɛ n'i y'a lajɛ kunnafoni minnu fana sɔrɔla ka fara o kan o ye k'a fɔ ko Abdul Wahab Ould Shogib min filɛ nin n'ale de tun ye terroriste belebeleba ye Daesh maaw ka terroriste ba don awa ko ale kɔni fagara nin cogoya la nin b'a jira k'a fɔ ko Mali finitigiw u bɛ ka Daesh ka kɛlɛcɛba minnu bɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ bamanciya wale la awa nin bɛ ka u jolo kari ko janvier kalo tile 2 tɛmɛnen Mali finitigiw ka kan min n'o ye poste dɔ ye awa walejugu min taara ka o sɛgɛrɛ awa ninnu de tun ye a ko labɛnbaw yɛrɛ ye n'i y'a lajɛ limanaw min ye hali maa wɛrɛ ye u k'a ma ko Usama Modalo awa ale fana état major ye min ye Daesh kɔnɔna la a jala k'a fɔ ale fana fara Mali finitigiw fɛ o kɛra décembre kalo tile 3 tɛmɛnen san 2023 o bɛɛ kɛra Menaka mara kelen na wa a bɛɛ lajɛlen kɛra Mali finitigiw ka wulikajɔ min bɛ kɛ awa pankuru fɛ sanfɛla la n'o ye opération aéroportée ye a bɛ kɛ o de senfɛ n'i y'a lajɛ min fagara nin ye n'o ye Ould Shogib ye janvier kalo in tile 21 tɛmɛnen awa ko nin kɔni ye u ka samasenba dɔ de karilen sabu ale ka baara kun bɛnnen bɛ min ma o ye ka kunnafoni ɲini k'a di bamanciya wale tigilamaw ma awa u ka se ka tiɲɛni kɛ nin kɔni kɛra jɔba de fililen ye bamanciw ka jɔ min bɛ yen n'a bɔra ni jɛgɛ belebeleba ye awa Mali finitigiw kɔni jɔlen bɛ bi jamana mana kɛ cogo o cogo a denw n'a bolofɛnw k'o lakana a mana kɛ cogo o cogo la Sulemani Bobo Tunkara ka fasiri don l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ limanaw l'essor kelen y'a jira k'a fɔ ko sɔgɔkan ayiwa a bɛ ɲini ka na kɛ tiɲɛ walima a kɛra tiɲɛ yɛrɛ ye sabu nin waati in na ka min ye Mali finitigiw ka dagayɔrɔ n'o ye camp militaires ye awa ko o baaraw bɛ sen na wa sumaya yɛrɛ tɛ ka don a ko la a bɛ n'a fɔ baara ninnu kabi birikiden fɔlɔw dara n'o ye Mali finitigiw ka kanw ye kalo 7 kɔfɛ ko kan minnu filɛ n'u bɛ Buguni Kucala san awa ko u kɔni bɛ baara ninnu kɔni bɛ baara labanya yɔrɔ de la sabu n'i y'a lajɛ baara minnu bɛ sen na kaba birikiden fɔlɔw dara kalo 7 kɔfɛ awa sigi kɔni kelen bɛ kalo damadɔ de ka nin kan ninnu ka a bilali baara la ka o makɔnɔ kɔni kɛra nisɔndiyaba ye ayiwa kan ninnu jɔlen bɛ yɔrɔ minnu na n'o ye Buguni Kucala ani Samara ye o la sa n'i y'a lajɛ baarakɛlaw kɔni bɛ u se bɛɛ lajɛlen la minnu ye ayiwa masɔnw ye burɛtitigiw pelitigiw ayiwa ani sojɔlaw i mana munumunu fan o fan ayiwa kan ninnu kɔnɔna la kogow jɔlen bɛ kogow bɛ ka munumunu limanaw min ye bariliw bɛ sen na awa yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen kan dɔw bɛ yen olu yɛrɛ pɛntiri kɛra ka ban dɔw bɛ yen olu betɔnw dara n'o ye sanfɛ biliw ye o bɛɛ lajɛlen dara nin b'a jira k'a fɔ baara awa saliya t'a la baara dira cakɛda fɛn fɛn ma bɛɛ bɛ ka i se kɛ bɛɛ bɛ ka baara kɛ ka se a dan na limanaw ka kuma surunya l'essor ka fɔ la o ye k'a fɔ kan militaire minnu filɛ nin ye Buguni Kucala ani San ko sɛbɛ yɛrɛ de bɛ baarakɛlaw ma
ka se ka kan nu ka bila min ye finitigiw ka bolo ka sabu o de ye laɲini yɛrɛ ye i n'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ale ye hakilila min ta ka se ka jamana yɔrɔ caman bɛ i n'a fɔ région kura ninnu ka militaires ka se ka jɔ yen lakanabaliya min bɛ sen na ka se ka dankari kɛ a la n'i y'a lajɛ l'essor ko olu ye munumunu dɔ de kɛ janvier kalo tile 17 ka taa bila tile 19 na o munumunu salo la o ye nin jateminɛ kɛ k'a fɔ ka militaire min filɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na o ni min bɛ colonel Sidi Sise ale yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ a bɛ état major kɔnɔna la ale ka baara bɛnnen bɛ nin cakɛda ninnu n'o ye nin so ninnu ye olu laraweli ma baara ka se ka kɛ olu de u ni l'essor maaw ye munumunu kɛ ɲɔgɔn fɛ limanaw a jala k'a fɔ min ye colonel Sajo Kamara ale ni colonel Asimi Goyita jamanakuntigi a n'a ka nin minisiri in ko u sɛbɛ de bɛ baara in ma walasa min ye kan belebeleba minnu filɛ n'u bɛ ka jɔ n'o ye Mali finitigiw ka dagayɔrɔ ye ka se ka surunya jamanadenw na lakanabaliya ka se ka dankari kɛ a la sabu finitigiw mana ye jamanadenw kɛrɛfɛ ka ban jatigɛ wale tigilamaw olu na siran wa u na kɛlɛ fo ka se u dagayɔrɔ labanw na o de ye kunnafoni yɛrɛ ye maa bɛ se ka kala turu min kan limanaw nka min ye dugu ninnu sigibaw ye marabaaw ɲɛmaw n'o ye gouverneur ye olu caman kɔni nisɔndiya boloda sabu dugudenw caman yira k'a fɔ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɔni ma kuma dɔrɔn nka waleya yɛrɛ bɛ sen na u bɛ ka tugu baara ninnu na o de la an bɛ don min na ko bi Buguni ka taa Kucala ka taa San ka militaire ninnu caman bɛ yen u bɛ ka dilan wa baara yɛrɛ ko a tɔ tora dɔɔnin dɔrɔn de ye kunnafoni filɛ limanaw ma a bɛ se k'i hakili to min na l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra ye limanaw fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana Nouvelle Horizon ko kiri min bɛ sen na sisan limanaw n'o ye an ka kuranko ye maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ kuranko ɲɛma eko vérificateur général n'o ye BVG ye ale ka sɛgɛsɛgɛliw nɔ bɔra la sisan sabu ko n'i y'a lajɛ miliyari 8 ɲɔgɔnna ka ca ni o yɛrɛ ye k'a daminɛ san 2019 ka n'a bila san 2022 la wari min n'a yuruguyurugura n'a a ma se ka taa yɔrɔ ma se ka dɔn a ka ca miliyari 8 ɲɔgɔnna ye EDMSA n'o ye Mali cakɛda min bɛ courant di jamanadenw ma o nafolo de sɛgɛsɛgɛra vérificateur général fɛ k'a daminɛ san 2019 ka n'a bila san 2022 la limanaw wari tɛ tunu ten maaw de b'a tunu maa minnu bɛ yen ni siga kelen bɛ olu la bi ni a fɔlɔ bi o ye minisiri kɔrɔ ye min tun bɛ EDM kunna ani jiko n'o ye Lamini Seydou Traoré ye ani énergie baarakɛla ɲɛmɔgɔba dɔw ko kunungo ntɛnɛn janvier kalo tile 22 olu lamɛnna min ye Mali sariya sunba min bɛ yen n'ale de bɛ sariya sun bɛɛ lajɛlen sanfɛla la n'o ye Cour suprême ye u lamɛnna ye ko u bilala kaso la n'o ye mandat de dépôt ye yan'u ka kiiri don cɛ n'i y'a lajɛ ko hali jagokɛla dɔw n'o ye sɔrɔ bosoba dɔw ye olu fana bɛ ko in na olu fana bɛ ka sɛgɛsɛgɛ ka sababu kɛ mun ye jalaki min bɛ yen n'u k'a ma ko atteinte au bien public faux et usage de faux limanaw foroba nafolo ka tɛgɛ don o la ka nkalon tigɛ ani ka papiyew ɲagami ɲɔgɔn na limanaw ko bibi na o de kɛn bɛ waleya ye min ni a jate minɛnen bɛ EDMSA énergie du Mali ale kɔnɔna la ka fara o kan min ye groupe électrogène ko ye o fana dossier bɛ sariya tigilamaw ka bolo kan limanaw nin bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ transition ɲɛmɔgɔw u kɛn bɛ ka wulikajɔ min kɛ kuranko la n'a kɛn bɛ ka jamanadenw tɔɔrɔ bi kosɛbɛ ka ko in sɛgɛsɛgɛ k'a tɛntɛn ka ɲɛɲɛ ani mugu bɔ ɲɔgɔn na baara in ko a bɛ sen na o la n'i y'a lajɛ a bɛ se maa 15 ɲɔgɔnna de ma bi minnu bɛ yen ni u cɛla jagokɛlaw b'a la minisiri kɔrɔw b'a la Cour suprême ye minnu lamɛn kunungo ntɛnɛn janvier kalo tile 22 ko lamɛnni in kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u ɲininka min ye maa minnu bɛ yen n'u sen bɛ ko in na Cour suprême ka sariya so min bɛ yen n'o ye instruction judiciaire ye ale kɔni ye lamɛnni kɛ a jala k'a fɔ hakilila jiginna yɔrɔ madame Bintu Kamara ale min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsin n'ale de bɛ ministériya la bi ale de bɛ kuranko ni jiko kunna
octobre kalo tɛmɛnen na ale de bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko énergie ko n'i y'a ye a bɛ nin dabolo ka bi awa ko yuruku damanda o de bɛ EDM kɔnɔ taji suɲɛ limanaw taji minnu mana na i b'a sɔrɔ tajiw tɛ se a seyɔrɔ la EDM dun bɛ baara kɛ ni taji de taji minnu bɛ d'o ma o bɛ kɛ sababu ye ka awa mansinba ninnu munumunu walasa u ka se ka courant di awa jamanadenw ma min ye Bintu Kamara ye ale bɔra k'o kuma fɔ a ko suɲɛni de bɛ sen na min bɛ jamanakuntigi yɛrɛ ko fɔ colonel Asimi Goita ale ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ nin ko la nafolo tɛ nafolo ye a ma min di ko ka groupe électrogène sa o groupe électrogène ko yɛrɛ tilala ka taa wolo fɛn wɛrɛ la jamanadenw dabali banna min ye pôle économique brigade du pôle national économique financier ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli boloda ko in na ka don énergie kɔnɔ k'a lajɛ ko in yɛrɛ a bɛ dabolo min kan jamanaw bɔtara kɛ min kan o ye k'a fɔ maaw bɛ yuruku de la awa ka sɛbɛnw ɲaami faux usage de faux atteinte au bien public foroba nafolo k'u tɛgɛ don a la n'i y'a lajɛ énergie ɲɛmaw min bɛ énergie ɲɛma kɔrɔ Kureshi Konare ale b'a la madame nga fɔ secrétaire général chargé département juridique et département contrôle des contrats et passation des marchés complaisante et communication Aminata Niane ale b'a la chef de département contrôle des contrats et passation des marchés et compliance Mamadou Sidibé ale tɔgɔ b'a la Boubacar Diallo ale ye directeur administratif et financier kɔrɔ ye ale yɛrɛ de kun ye EDM ɲɛma min bɛ yen sisan o ka ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye conseil spécial ye ko chef de département juridique min bɛ EDM yɛrɛ sariya ko bɛɛ kunna jamanaw ale fana tɔgɔ bɛ ko in na n'o ye Joseph Tera ye min bɛ ɲɛma kɔrɔ dɔ min bɛ production kunna Ousmane Traoré ani bureau des produits pétroliers inspecteur des douanes Saran Jakite ninnu bɛɛ lajɛlen lamɛnna ninnu bɛɛ lajɛlen wele bilala u ma janvier kalo tile 10 tɛmɛnen ko kunungo awa ko ninnu bilala mandat de dépôt la ɲɛma kɔrɔ dɔ bɛ ɲɛma dangan kɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye Samba Ben Musa Jakite nin waati in na a na kɛ ale kɔni bɛ taamana jamana kɔ kan ale kɔni ma lamɛn a ko la fɔlɔ min ye ministre kɔrɔ ye Seydou Lamine Traoré awa ko kunungo ninnu bɛɛ lamɛnna awa cour suprême fɛ limanaw a labanna min na k'u bila kaso sigi la yanni u ka kiiri don cɛ i n'a fɔ nouvelle horizon ale b'a ɲɛfɔ cogo min na limanaw nouvelle horizon kelen ka kunnafoniw la muso min bɛ yen ni a tɔgɔ ye ko Orokia Dumbiya madame Sidibe ale fana kun kan ka lamɛn kunungo nouvelle horizon ka ɲɛfɔli la min ye Rose Dumbiya dɔw k'a ma ko madame vie chère a dɔw yɛrɛ k'a ma ko tata Rose jamanaw ko Orokia a ka lamɛnni la kunungo ntɛnɛn a ko bilala ka taa ntɛnɛn wɛrɛ la n'i y'a lajɛ kunungo janvier kalo tile 22 san 2024 Orokia Dumbiya ni a ka kumaw lamɛnnen bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ dɔw k'a ma ko tata Rose a ka kɛlɛ kun bɛnnen bɛ min ma o ye gɛlɛya kɛlɛ n'o ye vie chère kɛlɛ ye an bɛ don min na i ko bi limanaw ko kunungo ale ka kiriw da kun bɛna don a la kunungo ntɛnɛn a na kɛ u y'a bila ka taa janvier kalo tile 29 natɔ in na n'o ye ntɛnɛn natɔ in ye kun min b'o la ko cour suprême a bɛ n'a fɔ majɛ dɔw kɛra baara dɔw la a bɛ n'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu ma ye kɛnɛ kan u ye ko in bila ka taa ntɛnɛn wɛrɛ la limanaw ko bɛ nin dabolo de kan hakilila jiginna madame Sidibe Orokia Dumbiya min ye tribunal de grande instance commune 4 ale kun ye Orokia ka kiiri tigɛ o kɛra utu kalo tile 2 san 2023 in n'i y'a lajɛ jalaki min binna kan o de k'a fɔ ko a ye maaw su ka kɛ wulikajɔ kan kɔfɛ min ye madame Sidibe Orokia Dumbiya ko a ka ko limanaw a taara k'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ sabu ko a ye dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin jamana ma n'o ye atteinte au crédit de l'État ye doyen juge d'instruction doyen min bɛ yen ale de y'o jalaki bɛ a kan a b'o de dabolo kan nin waati in na ka kiiri limanaw n'i y'a lajɛ o fana kiiri kun kan ka tigɛ kunungo de o bilala ka taa ntɛnɛn natɔ in janvier kalo tile 29 limanaw nouvelle horizon ale de ye nin kuma fɔ bi aw bonya b'a la
n'an bɔra yen limanaw fasiriden sɛbɛn min bɛ yen ni an ko a ma ko le soir de Bamako énergie ko halisa ji bɛ da sɛnɛ ka fasiri tɔw fɛ min ye soir de Bamako ye awa ale ko société Fatumata Bacili awa a bɛ n'a fɔ ale tɔgɔ bɛ EDM ko in na yɔrɔ ni ɲɛmaaw ni olu welela k'u ɲininka fo kasoladon bɔr'u la minnu bɛ yen n'olu ye taji feerelaw ye société Fatumata Bacili ale fana tɔgɔ bɛ taji feere ko la a ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Amadu Niyatasa ye ɲininkali yɛrɛ kɛlen bɛ n'a sɔrɔla ale bolilen bɛ ka jamana bila walasa wulikajɔ min bɛ sen na limanaw n'o ye yuruguyurugu kɛlɛli ye ayiwa dossier min bɛ yen n'o ye EDM dossier ye awa dossier in a bɛ n'a fɔ dɔgɔkun 2 laban in na awa wulikajɔ kɛlen bɛ daba wulilen bɛ énergie kɔnɔna la kosɛbɛ n'o yɛrɛ kɛra sababu ye minisiri kɔrɔ Seydou Lamine Traoré ale n'a jɛw awa olu welela min bɛ tali kɛ sariya tigilamaw fɛ wa jalaki yɛrɛ bɛnna u kan o yɛrɛ ka bɔ a la ko taji feerela minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu fana tɔgɔ bɛ ko in na n'i y'a lajɛ o dɔ ye société Fatumata Bacili n'a ɲɛmaa ye Amadu Yatasa ye ɲininkali kelen bɛ n'a sɔrɔla a kɛn bɛ ka jamana bila wa tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa nka min kɔni bɛ yen ni maa bɛ se ka kala turu o kan o de ye k'a fɔ ko awa brigade du pôle national économique et financier min bɛ Bamako yan sɛgɛsɛgɛli minnu dayɛlɛla tiɲɛ min bɔra o kɔ la n'a fɔra k'a fɔ ko minisiri ka bɔli kɔfɛ Bintu Kamara k'a fɔ ko citerne 59 limanaw k'o de tununna ayiwa suko ani dugusajɛ cɛ awa maa minnu bɛ taji feere jamana ma n'o ye fournisseurs ye a jala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli min kɛra kɔsa in na sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ ko taji dila minnu filɛ n'o ye fournisseurs ye u mana na taji di cogo o cogo i b'a sɔrɔ majɛ bɛ taji ninnu na soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko a société ninnu dɔ bɛ yen Baraka Petroleum b'a la ale tun bɛ taji min di majɛ min kɛra ale ka taji di la litiri 315 o bɔlen kɔ o ye fiyɔli min ye société La Efis ale fana kun kan ka gasoil litiri a kun kan ka litiri min di majɛ min kɛra o la litiri 10,19 ani 900 ani kɔ limana o gasoil la o fana majɛ yera ale ka taji dili la sabanan o ye société Fatumata Bacili ye société Fatumata Bacili a jala k'a fɔ ko gasoil litiri 200,000 ani 837 ayiwa ani 340 ko o fana litiri limanaw k'o de majɛ kɛra société Fatumata Bacili ale kun kan ka gasoil min di EDM ma limanaw nin bɛɛ lajɛlen majɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan awa k'a bɛ se litiri 22,000 ani 800 ani kɔ o bɛ min na n'a fɔra k'a fɔ minnu bɛ taji feere jamana ma n'o ye fournisseurs ye k'olu bɛ taji di nka i b'a sɔrɔ majɛba de bɛ ye u ka taji ditaw la o de la minisiri yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko citerne 59 kuma min fɔra nin ye limanaw kuma in maaw kun ye siga don a la nka a nana ye k'a fɔ kuma in tiɲɛ yɛrɛ de don dɔn ɲɛ don a tɛ kɔmi awa min ye gasoil ni fiyɔli ye caman de bɛ a jɛ min bɛ di EDM ma n'i y'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli min dayɛlɛla pôle national économique et financier fɛ limanaw a jalila k'a fɔ ko ayiwa sɛgɛsɛgɛli in sen fɛ EDM ka fan ye min ye awa majɛ min kɛra awa La Efis majɛ min tun b'ale ta la ale y'o di n'o ye litiri 10,000,000 ani 3 a n'a kunkanfɛn ale sera k'o di gasoil la o kɛra ale ka majɛ ye a sera k'o di wa a y'a sara min bɛ Baraka Petroleum fana majɛ min kɛra ale ta la sɛgɛsɛgɛli sen fɛ limanaw ale fana sera k'a ta di min ye cakɛda sabanan ye n'o ye taji feerela sabanan ye société Fatumata Bacili limanaw ale ɲininkali de b'ale ta la bi ale ɲɛmaaba n'o ye Amadu Niyatasa ye walima gɛlɛya de b'ale kan walima fɛɛrɛ tɛ ale bolo k'a ta in sara wa ko o de ɲininkali tomi bɛ yen nɔ sabu a ɲɛmaa Amadu Niyatasa ye bi na ale yɛrɛ bɛ ka ɲini ko a tɛ jamana kɔnɔ a bɛ n'a fɔ a tɛ ka ɲini ka ye sabu tɔw y'u ta sara nka ale na ale ta ma se ka sara ɲininkali kɛlen bɛ yalima fo ka se sisan ma mun de kɛn bɛ ka société Fatumata Bacili a ɲɛmaa n'o ye Amadu Niyatasa ye ka ban ka EDM u kan ka gasoil min di taji min di jamana ma ka majɛ min kɛra la ka o sara ka jira k'a fɔ kunnafoni laban na min bɛ brigade du pôle national économique et financier ale ye EDM ɲɛmaaw caman minɛ
awa k'u bila sariya ka bolo kan i n'a fɔ minisiri kɔrɔ Lamine Seydou Traoré ale b'olu cɛla awa jalaki min binnen bɛ u kan n'o ye faux usage de faux ye atteinte au bien public awa Cour suprême ale de y'o dossier ta an bɛ waati min na ko sisan yalima min ye nin jagokɛla ninnu ye olu fana na ɲini ka bila nin bolo kelen in kan wa limana ɲininkali bɛ nin yɔrɔ de la Kayi Soir de Bamako ka kunnafoni na halisa ko Kayi polisiw n'o ye u ka 2e arrondissement ye awa ko ale ye tɛgɛ kɛ awa ma kofɔlen dɔ kan limana ko maramafɛnw caman de b'a bolo n'i y'a lajɛ Kayi 2e arrondissement k'a sera ka tɛgɛ kɛ bandiba dɔ de kan nin bandi in ka wulikajɔ kun ka bon kosɛbɛ polisiw yɛrɛ ka kunnafoni la maa dɔ maa min n'a tɔgɔ ye ko Amadi So san 39 awa Amadi So bɛ jɛkulu cɛla tiɲɛni kɛ jɛkulu belebeleba de don awa min yɛrɛ ni kɔsa in na ko awa a kun minɛna Bamako walima Segu k'a kun minɛna yen nɔ limanaw ka a na kɛ a tilala ka bila de i n'a fɔ kunnafoni b'a jira cogo min na nka tɛgɛ kɛra la Kayi janvier kalo in tile 20 ka dugu jɛ tile 21 na Kayikaw fɛ yen ko siganama 2 fana tɛgɛ kɛra olu la min ye Kayi mara kelen in kɔnɔna la 2e arrondissement maaw fɛ i n'a fɔ sigidalamaw olu ye kunnafoni di polisiw ma cogo min na ko polisiw selen u minɛyɔrɔ la a jala k'a fɔ tɛgɛ kɛra maa fɔlɔ min na awa limanaw a taara ye k'a fɔ ko maramafɛn cɛjugu de tun bɛ ale cɛ in bolo n'o ye Amadi So tɔgɔ in ye polisiw yɛrɛ dabali banna fasiri ka ɲɛfɔli la sabu polisiw taara ye k'a fɔ limanaw minɛn min bɛ nin bolo ni minɛn ninnu a bɛ ninnu bɔ min wa o tɛ dabaliban yɛrɛ dɔrɔn ye cɛ kelen in limanaw Bank of Africa wulikajɔ min kɛra ani tiɲɛni min kɛra ka ɲɛsin o ma o cɛ kelen in de tun ye ale ye wa o cɛ kelen in fana a fɔra k'a fɔ k'a minɛna Segu walima Bamako yan awa ko cɛ kelen de filɛ nin kɛnɛma tuguni a bɛ ka tiɲɛni boloda polisiw yɛrɛ dabali banna awa nin bɛ se ka minɛ cogo di ka tila ka a bila Bank of Africa min filɛ Sajo la ayiwa tiɲɛni min kɛra ye ni cɛ kelen n'o ye Amadi So ye san 39 ayiwa n'a bɛ Senukaw fɛ yen awa ko ale yera nin ko in na n'i y'a lajɛ commissaire Mustafa Mbayi awa nin waati in na ale yɛrɛ de tun kɛra wulikajɔ kɛbaa ye ka nin cɛ kofɔlen minɛ bi in na ale bɛ Kɛnzanbugu commissariat la min ye société civile ye ani jamanadenw olu de kɛra nin cɛ in ka wulikajɔ minnu taara ka tiɲɛni kɛ ka ɲɛsin maaw ma an bɛ don min na ko bi polisiw ani lakana tigilamaw olu kɔni bɛ wulikajɔ bɛɛ la walasa a n'a jɛ minnu bɛ yen n'u bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ maaw ɲɛna ka se ka tɛgɛ kɛ u bɛɛ lajɛlen la jamanaw kunnafoni filɛ nin ye Soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la Soir de Bamako ka kunnafoni na halisa ko degeli karamɔgɔ min bɛ yen ni o ye Tanzanie degeli karamɔgɔ ye limanaw ko ale ka baara ma gulon fɔlɔ ko $8 ɲɔgɔnna o na pan kunna a ti da o ma ko dollar wari 10,000 n'o ye $10,000 ye ko a b'o sara Tanzanie aw ka degeli karamɔgɔ n'o ye Abdel Anrouche ko CAF n'o ye Confédération Africaine de Football ye ko a na kɛ kuma bɔra da n'o ye tanama kuma ye ka ɲɛsin min bɛ Maroc ale fédération ma n'o ye Fédération Royale Marocaine de Football ye awa ko CAF ka kunnafoni di sira min bɛ yen n'o ka service de communication ye ko sariya dɔw bɛ yen n'o ye article 82 83 84 code disciplinaire ko CAF y'a ɲangi limanaw ko kuma bɔra da kuma min ma bɛn kɔni ye ale ɲangi limanaw k'a fɔ ko $8 o bɛ pan kunna wa dollar wari 10,000 a bɛ o sara limanaw an b'a kuncɛ ni min ye ni ale ɲangina an ka degeli karamɔgɔ n'o ye Eric Sékou Chel ye limanaw Eric Sékou Chel awa ko a bɛ labɛn na ko a ka tɔn a ka kulu kɔnɔna la n'o ye poule A ye ko a bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ fɔlɔ ta awa $2 tɛmɛnen kɔfɛ Afrique du Sud an kɛlen kɛ ka sebaya ɲuman sɔrɔ min ye filanin bin ye o sɔrɔla ani Tunisie ni ɲɔgɔn cɛ Eric Sékou Chel y'a jira k'a fɔ Tunisie $10 kɔni awa ko samata sɛgɛw awa ko dɔw ma ɲɛ u bolo nka u sera ka $10 k'u jija min ye Afrique du Sud ye u sera ka baara min kɛ o la a bɛ n'a fɔ u y'u fari labila dɔɔni min ye u ni Tunisie nka ko ani jamana min bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ limanaw n'o ye Zambie limanaw ko an $10 ayiwa min ye Eric Sékou Chel ye a ko ni foyi ma kɛ kɔni $10 in k'u na sebaya sɔrɔ an b'a kuncɛ ni o ye limanaw le sɔrɔ an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la waati sera kumana ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye
an b'a fo dantɛ foli min na a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.